batanu Laila subhanallah wanga alabatu Laila subhanallah wanga kirabalame Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirin al-masumin mushahidin al-kiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bade teve shirfila lajabaw hina ya alataye kishi ya alataye barka ya alataye alako di nene au bela jelema. Maulud 2015 ala sona anyinaje ana feti okera mali fantan aninani bela jelenfe. Abugudaw abugufiyaw awaradaw atogodaw ala sona ala kira baka nisoja okera niyoro kelengelena bela jelena. Okama Bamako quartier be mi nabi wele 15 ambugu Imam Musa Fofana aleka juma misiri bayindala 15 ambugu slame muso u bela jelen farala nyon ka ku kan nisoja yira ni ala kira baka bangini février kalola san bafla ani tan ani woro o kenen tun demaya lendo ni ambalaka ye kosebe ka damine ambalaka ka wajulu kala muso kana se Bamako wajulu kala ngarawma fo ka ta se segu jamana ma ika don ambalma willa ka bo segu kanu kan nisoja yira Imam Musa Fofana kan kene bayinka kada Musa Fofana era ka segu ka ubonyeli anu karamali ane sawonsa aba sembo konokoro kata nyada segu ka kan o kama segu ka era willa kana boaye ka kan kene bonya bulo ka kene barkaya anye mi soro kene kan wajulu ka ona angaje angol la janyo fe wala biyana wa shafi'ana yawm al-qiyamah wa habiballahi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وبعد إخواني أخواتي في الله أحييكم بتحية الإسلام أنا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Teman awafnya kenen kami iya kan kishi kaboshi dari dengan itu. Amin ya Rabbi. Kakak selama mumini. Emi ko kibe awafnya ni be kirafene ani jene kati. Ni be na baro barandam ne gawadila kishi kaboshi dari itu. Amin ya Rabbi. Anjuru forona anjuru laba. Sedare. Adugule na bangini. Sedare. Kishi dari. Karahmanin de la ka bo anga keneka amba do wata anga keneka mbuli amba rahmanin de la ngora ya la kana shidana shidana an sinsini masayin to barkamai masamin ya damne nali de balwa masamin taya be abebora masamin yoro na bebe segi kata masamin yoro abenyere wole kofi Aman sinsino masayin toba barakamai kafo awnyana ode bismillahirrahmanirrahim nanye an sinsino bismillahirrahmanirrahim amma fa alhamdulillahi rabbil alamin amma masayin tanun ka wale nyamdo kosobe karagatan amma masayin barakada kosobe masayin konneni ema ka qur'ana kono وإن تعودوا نعمة الله لا تحصوها. الله أكبر. Kone memeka kuma ko amu memeka ne wa me ko ro ne wa do ni amma ko na nya shibe ke amba fo ala maka barka kan te se ga masayin saraka se adana walma na da na islam ya man na da na kene ya man te se ga masayin saraka ame masayin ta ka wale ni wan don ka masayin barka da kasole ni kishi ni nema sallallahu alaihi wasallam ujidi sababu ni mantiki sallallahu alaihi wasallam Aminata bin Abdullah maka kani Madina ka Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam sababu ni momenna lekera neni ema here Allahu akbar ala ko Mustafa de ma aka hakela Qur'an kana بسم الله الرحمن الرحيم وكنتم أعداء
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. الله أكبر. على كل بني كحكنا كوانا كنا كوياني مصطفى كنا كان شيء تنوم كل بيت من يوم شوي هذا ما الدنيا كنسران نفودولا نيم بنا يونا هنا نيم فيك وقت سومانين دوندرو إيك أقوى إيك ترى إيران إيك ترى أمريكا بيبان أزي فراندو بي إيك ترى يمبي إبنا سو هنا بنا مكاريبا كسبة إما يه دوني توكا أبارتمان دانيا شيني لونيوم أو بيت بنا ككلا كسا ككلا ككليسابا أنا مين كدانيا شيني لونيوم ما تادو منا بساتيني هنا بنا بسولا فابي باركة يوم منا نولو دكو بيه كليسابا يكارساماي أي نعمة نينيرو بيتا كدكاري كتاسوا دالين الله أكبر. Ema taka odugula kaye ni bakorola mbata katana yokokoro basula tamtam ngolo kalma hine ba nam ema ada madeni nyefen jume atoy ko machine machine be baraki na chinye na iba glani mo wora ba iba fi ni ga singom ni minna jia ba na iba boida la iba fi ara madeni beti tumam na tuma kolon ko ka hada madinya serani hakiha Allah subhanahu wa ta'ala ay Mustafa ka kenema ka jigi am dusula e ko ke ba fe ni ko ka ba fe ni ko ka ba fe ne ko ba fe am dusugum be nyogon kan am be ke bakile nyam be ke fakile ni islam e fly wude be wude bashiru fe billahi daruma Allah na'am ala de kote wa kuntum aada fa alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwan Naam, ala hatuma kandu. Ni kira kan ne akandu abana jubenti. Nyengweti besengoni ati. Bene be kenya de be koto nyogon tala de be ay kira kan. Nani be fo kale be bo aramadeu ni yenche jango ko fili. Nga nyine na yoro flako. Islama wa la mede. Wa o yoro fly ne la fene ala be soro. Akombe bo uni nyefela che wa mebo ni kofela che mebo ni kini che mebo ni numanche anyine na yoro flako yoro fly jume amafo wa min fawkihim amafo mebo ni sanche kadaka mumbe sanfe name ala wulama nyeshi yoro mema amambolo janka sanfe la de nyini wa ala ko angarsige fene bebo sanfe de kajigi okuma ni tefe shitane kasila folo jume ka do uchaya ala kote ay yoron nani fo anyine na sanfela ko amofo anyine na dugumala fene ko amafo wa min tahtihim amafo ni dugumala che shitane mofo suratul arafila okuma munye be soro joni be feka gere alala mumbi gere alala dugumala indi ala o de fo wasjud waqtari iki tentru ala iki magerale alala okuma mama ka sujudu chara mama ka do chara shitane se so tigi la fiu okuma be kene minka do yini kene do amisali afolo jume ne kuma damine yaninga maw bismillah misali afolo jume salo ambalmam so do be kene kayanno a sharia bubea siga fo itala unana ku sarana ka fininda ni kene kele ni tabali kele inka ko santan duru amaden soro alhamdulillah den soro kalo dama do fle yetin togoda khadija o yalla kira muso folo to amba nyina o fe ya rabbi dinte munum bolo al sala ka den do lu ma den ala ko fene balo banabato jol be nué do nyini furu nyon jol furu nyini na jol be nué furu nyini o ma ba nana kene min ka don kene barkama do kene mi ani ala be nyon fe ani kira be nyon fe o ko fe ambanga misri président ananga alma mimba o luka yamaria kono no luka bonya kono am islam bela jele bismillah ni kene kam wajulu mi mena damene ya rabbi alaka ameni bulu ala ko dama
an minnu b'a lamɛn an nana ni hami minnu ye ani jurumu minnu ye ala ka hami bila ka jurumu yafa aw bɛɛ lajɛlen bisimila ni kɛnɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bisimila yarabi an bɛna don baara min daminɛ sisan ala ka kɛ yarabi ala ni ala kira ala ka ko ka kɛnɛ ye hami fɛn fɛn nana k'i kuma laban na dɔw baara ban wagati an bɛ dɔw kɛ a bɛɛ lajɛlen na ni ala sɔnna a ma Babu fo ko barkada ala kira bayin boya kama ya rabbi ala ka kene sigi yɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la bi jayi mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin keno kene sigira ala koso keno kene sigira ala kira koso keno kene sigira balema dula koso keno kene sigira shit guli koso shitana bi kilometri milliard do anu kene ci ngalle digili kama kana ala bay ala bade afo ala kira bay qur'an bakono kuna bara mina ka shitana ki shitana anjugi anganga mene ka anjugi don do ala ka kira nabila isa ani shitana bena abara kana nye kono shitana fali duru kumba bulu o fali duru o kelengele be jide kola duru ba be kola ala ka kira isa ko ako shitana dangato e bita mini ako mita nye kono ake bita munge ako fali minu flani jago fende bo lu kola mita sama nyinu ako foli folo min flene e bolo jogo fej membe kola ako ne ka foli folo o ka doni o yo toyoni ake to fere jinima ako mi to fere masakew jëm ngol masakew yu samu ba toni dibi gure alkiyama ka dem ne koro dana ka tabla klibi dana ni ka nyefleli bla ka bo koro dana ka ta klibi dana e bi ma fladi ni ma mini toni gele ba so tigi toni wallahi ma go fladi ako foli flana mi flani ako jogo fej membo kola ako foli flana ako ye yere bunye ake bi to fere jinima ako ne bi to fere na fulutuguma allah nafolo tugu sango ba yere bunye ala ka birifini ni ma nga ba yere bunye abna fo go kibe ala ka birifini sanga buila ni ala ka birifini kibe ala ka birifini sanga bo ala abna fo go kibe kwada ala kwala ni kwada ala kwala ko farali ako foni sabana mi fleni ako jago fe membo kola ako foni sabana ako jago fe mi mo kola ako e hashidiyai ake to fere jenma ako mito fere donboma don boyu sangu ba wallahi nabi ala fe nabi kira fe nabi ala fe bi ala fe mum abike ye in nafla ni yu bla kele bla koro dana ka kele bla klebi dana ala kiyamatu jofu ga senyoma wallahi nga ala yin nafla ubu ga nyirma ke sugule kono kile kono te magani ako foli nanna mi flani ako jago fej me ako foli nanina ako e javai ake to fere jinma ako mi to fere jago keloma allah yo kelo sango ba baze mo irishi ka odo gumi briana ka bego shikola ka to fere baze ndombaluma ka sumbala jira ko ke bula ka jisoli ka ke nona kenena ala ka fiye ko les jours de révélation de sécurité yo motu bla sarairu ako ala de buna giro bra jiri bla keneka ako fali laba ako jago fej meyi ako fali laba mi flane ne bolo ako ye plan ake to fere jinma ako mi to fere musoma so yo samu ba ngo seydina umar ka watila musoro be afuye den do soro akele ga den soro ay den fili sabu ga daga ay den soro kulone sraga ay den fili mamna ni den koroba yara u ya jira den na kwa bade ni musuyi anna to aballa bayam na tana seydina umar fi kati kali abin yeji bo ni ne malaka kalo danina kwa bay ni ne madre ga furu madri ga blunga ke madri ga desoro de bi kale alala ako wallahi ne badu mamna na ne soro ay ne minatara ne fili umar ko chemseni ma kiye ngaro da musoyina ay musoyin mine ay chemseni mine ka duma ku ta shira bulaka ubala ka ta minge uni badru chebena no sayyidina ali mi ala kira ko ama ana madinatul ilmi ko ali rubabuha akuna de doni duguye ne de doni magazin ne de doni sobay sayyidina ali de adundai wallahi
uni Sayyidina Ali bena uyanye ko Sayyidina Ali ye Sayyidina Ali ko cogodi akwa ay saga ngata Umar fi amta kiri kuro ya onara Umar fi onara Umar fi minge Umar Sayyidina Ali muso nyininga ake dinde ako wallahi dinde ako chemsene ma ebadowa chemsene ngumbadu muso mi kala bi kashi ko ale dinde Sayyidina Ali ko ne edinde mina ifuram emo dinde ko ay ko mi ifuram Sayyidina Ali wordo bakuna kadi chemsene ma ko tana ikata dini muso ma ni iga furna folo bine furu daga nyonje chemsene wor mine kashi muso njole ma kabna wordama muso jole kulela kabna ninde ma wa salawat muso ka bla ka angele ka shitane giye amadan ala to baraka may no bismillah rahman rahimi ala gra dia fonyana abi ka baro barakullu amrin zibalin lam yubda bismillah fa huwa abtaru baro bara ni bo damine iko damna ni bismillah rahman rahimi muso ko han nabi dasigi ko aka na damna ni jeba donglu wi ka damna ni bismillah rahman rahimi allah akbar amatero mati obisana rahimi ratun nya fanga wadul chamana bismillah ala damna ni jumay oy bawde oy arabukai ninna to afgana iba ko kulle mo be ala bismillah damna ni be odato ala be da ka barka do ala hanni tara ikolla ibi bigi de san kana baraka nuyi ni tara madrasa la bi de sebe guna ni tara blo kono bi sebe guna ni ye kalake ka kala korota ni ka kalam bana ibi ni kala ke kata nyefe ibi bagi ke ni bagi soro ka kala ekolla o bere dele bora bela bita bara yini o bora bela ni bara soro ibi ta biro kono o bora bela ni ka sarata ibi ta bla bangila o bora bela alma de bi seli mo su ka baraji soro o bora bela alma de bi jogonye mo su ka buyo soro o bora bela o mana ni ba fe ko ga je ibi ta bala o bora bela ali firije ni ya ko ga je ina barka tigi doala o bora bela ina pula kala o bora bela moto mobili apere jele motor bi munu bigse sabe o bora bela moni dumomba o e bamako e o bora jele bora bela wori bi soro femina kate fem bega o e balon o bora bela ni balotira aga de ekibi bejele iga bido o bora bela hade ekibi min bortale be barsay arrahmani kato alay kaso alay ebto hina suru nyala ka bedo aljinna o ko ba mi solli ke wala fusamondiga ke wala wolomane muhammad ibn abdullah ni mala kira don ami solo ala kira ka ala kira mi gorobinay ni mala kira don gorobinay mi gorobino ka gorobinay ami solo ala dibosa ka sotigu da ka bigri basa kana teme sotigi nuna ko halmo sadia esele maga e ga fali shayiwa amma sadia makuma da falle go fabi awlaw bura wi la ba flane kola wode flane kola muhammad de flane kola nabi sumaymuna halmatu sadia anana doni ala kira muhammadu sadia dugula ala sadia duguge noro e jeni ngama bi barakati muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala kira muhammadu kuma min asra sananina don ay halmo sadia nyininga ne koro anne dogo dongo do bo ta kungo kono utina uta munge akubuta sagagiye dila ako shini budu no sagagiye na almo sadia ko nebi sira toroka ni soro ako fo tene soro mitu fe shini halmatu sadia e alagra modul labe ka soroka addi ka blaga ta ufe flow no fe utara sagagiye na minge fe tirin na se ka soro umana halmo sadia bora abdu sira laje ayasuru balakana na saga muso do bolla ka bo saga to tela ka bo ko mine amma sadia de bire flo ma bire tara saga sekani amma sadia jome ka laje saga ngol la kan nyongiri ala kira koro ala so ala kira bi ora to akram ko ko ngana fo ala kira ma ko demseni ko do gali o asro ala kira bi kunda asro yana ko kira minge halimatu sadia a jome ka ala kira laje saga nana fo ala kira baraka dada sela ko ale sekarla ala kira saga mine ka dajitu saga sela ka saga sebla aga na bo saga se madira kari wono de fango ala e dokotoro e ala kere secrétaire pour en information ngo ala e dokotoro e ala dokotoro secrétaire ala kere pour en information ibina ala ba sabe ko ala ke ba firima ni ma mo gito fe yire fa hashida mutu inna aisha an kadu ibara kira to me funa ka kimisi mawile
i b'a la kɛra mɔgɔ cogo min o tuma Halimatu Sadiya a y'a den ɲininka a ko ne den e ni cɛ in taara kungo la e ye kabako jumɛn y'a fɛ a ko ne ba bamanan bɔra da fɛ n'an b'a la ka taa an sera fara fara ma a bɛ ko assalamu aleyka ya Rasulallahi an sera kulu minnu ma u ko assalamu aleyka ya Rasulallahi an sera jiri minnu ma u ko assalamu aleyka ya Rasulallahi an sera kɔnɔ minnu ma u ko assalamu aleyka ya Rasulallahi a k'o t'a bɛɛ ye ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn masa min ye ɲinɛ yira an na ani masa min ye wula in da yira an na masa min y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Kamanagan masa an b'a ɲini o Ala fɛ maa o maa bɛ nin kɛnɛ in kan ani minnu miiri b'a kan n'u ma yan sɔrɔ Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ sababu ɲuman o bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma ne ni aw Ala k'an bɛɛ kisi sababu jugu ma kɛnɛya Ala k'o d'an ma waati bɛɛ an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnw i y'i ka sufɛ nafila siri i bɛna fɛn o fɛn kɛ i hakili to jamana in na an ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka Mali lafiya a lafiya cogo bɛ Ala de bolo Ala de b'o dɔn n'a ye min k'a la min ma ɲɛ a ka yafa an ma Ala kɛra kosɔn Ala ka jamana in lafiya n'o bɔra yen Halimatu Sadiya tɔgɔ ye di Hilmun wa Saadun muɲu ani kunanja a tɔgɔ de o ye o de ye Ala kɛra lamɔ kabako caman de kɛra ye nka mun y'a to Ala ye Halimatu kɛrɛnkɛrɛn ni Ala kɛra ye an baw an bɛ kelen de fɔ aw ye silamɛw aw minnu bɛ misiri la silamɛw aw minnu bɛ kɛnɛ kan a cɛ fara muso kan diɲɛ tɔgɔ ko jarabina diɲɛ tɔgɔ ko jarabina tɔɔrɔni minnu b'aw sɔrɔ diinɛ kɔnɔ tɔɔrɔni minnu b'aw sɔrɔ aw denw ka ko la tɔɔrɔni min b'aw sɔrɔ aw cɛw ka ko la a ye sabali a kɔrɔ waati tɔ man jan an ka sabali Mali bɛ yɔrɔ min an mago bɛ mun na sabali ni yafa n'an sabalila i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ Ala kɛra min ka wusa bɛɛ ye sallallahu alaihi wasallam a ye Halimatu Sadiya ka ko kɛ a bannen kɔ a seginna ka na o nana di ba ma ba ko a ma ko segin n'a ye Halimatu Sadiya taara n'a ye o tilala ka na n'a ye tugun ba kasira o faratɔ ɲɔgɔn na Halimatu Sadiya filɛ Ala kɛra filɛ ba filɛ Halimatu Sadiya bɛ ka taa a bɛ ka dɔnkili da jɛ o jɛ faradon b'a la jɛ o jɛ faradon b'a la don dɔ ni mawuludu ye misiridala yan perezanti wo e yɛrɛ bilala dɔ de nɔ la perezanti min tun b'a laseli misiri kɔnɔ nin tɛ o min tun bɛ yen o tɛ min tun bɛ yen o tɛ anw bɛ taa Iran ka baara kuma la don min o don ni bi tɛ kelen ye ni Iraniens bɛ ka kuma fɔ Jakite de tun b'a lase mɔgɔw ma bamanankan na o don ni bi tɛ kelen ye o don mɛnna ni diɲɛ lajɛ dɔrɔn wa zakirhum bi ayamillah ma waaju ni diɲɛ donw ye i bɛ cogo min na bi ka n'i jigi latigɛ Alahu Taala la est-ce que i yɛrɛ tun bɛ dɔn o la tan a ye sabali a ka kow ku ɲɔgɔn bolo gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya de bɛ yen sayaj'ala ba'da usrin yusran innama al-usri yusran ko o ko n'a ka gɛlɛn dɔn dɔ a bɛ nɔgɔya wa saya tɛ kojugu ye dɛ walahi saya ye hɛrɛ de ye walahi ni kojugu dɔ a tun t'a kɛ Ala kira la kojugu tɛ a b'a ko n b'i bɔ sɛgɛn so kɔnɔ ka t'i la i bila lafiya so kɔnɔ e ka ne dɔn dɔrɔn ni Ala dɔn don dɔ kira musow m'u labɛn ka mɔgɔ kelen ci kira ma k'olu bɛ Ala ko la i n'a fɔ kunun an tun bɛ cogo min o de ma ko niw fɛ bi
ni fɔbali bɛ ka fɔ jamana in kɔnɔ o de ma kun nin fɛ ni kɛbali bɛ ka fɔ jamana kɔnɔ ko karisa bɛ wajulu kɛ ko sɛgɛn b'a la ko mankan ko karisa bɛ misiri mataraba ko sɛgɛn b'a la ko karisa bɛ alimamiya la ko sɛgɛn b'a la o de ma kun nin fɛ bi ni kuma fɔbali ni kɛbali kɛra jamana in kɔnɔ n'o tɛ jamana in danbe kun t'o ye wala jamana danbe kun t'o ye o ma se ka kun u ye kira mɔgɔ bila ka na fɔ kira ye Seydina Jibril bɛ jigin ye de kan e bɛ taa kafiru bɛ nin cogo la mun y'a to olu lahala cɛ ka ɲi ka tɛmɛ anw ta kan ni ye kuranɛ dɔn foyi t'i kabakoya fala tahsibanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun a kana k'i kɔnɔ k'Ala ɲinɛnen bɛ tɔɲɔnikɛlaw kɔ dɛ ayi a ma ɲinɛ u kɔ bani musow nana fɔ a ye min kɛ ni Ala kɛra musow de ye dɛ o yɔrɔ bɛɛ a ko ye kuma mɛn kuma fɔ Ala ye a ye kuma fɔ Ala ye dɔrɔn Seydina Jibril jiginna a ko nabi ma f'i musow ye nka f'u ye in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alina umati'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilan وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة أبني أفر لا غتو أهو كلام في مسوي أهو كلام في مسوي أيوة يا لمدة فين بيبان أمندي فين بيبان أمندي أبني فين بيبان أمندي أبني الجنة Amina. Fɛn fɛn bɛ ban o man di. A bani. Fɛn fɛn bɛ ban. An bɛ ka segin kɔrɔlen de kan o. Kɔrɔlen. Est-ce que. Sala an kun bɛ mawuludu la yan. Dɔ kun bɛ yan o tɛ yan ɲinɛ. An bɛ bɔ yan fɛnɛ min bɛ sa o de bɛ dɔn. Jama yɔrɔ yɔrɔ. A serifi. Ni saya ko fɔra kana siran sa. Serifi k'i kana siran sa. Kafiri de bɛ siran mumini tɛ siran e ma ye ala kɛra y'i ladon an ma Fatumata kulo kɔrɔ k'a to kasi la a ko n den a ko ne fatura n somɔgɔ fɔlɔ min bɛ n sɔrɔ o ye e ye fa ye ko den kalankɛla bɛ ɲininka Fatumata yɛlɛla de wa a kasira de k'a yɛlɛla de k'a yɛlɛla ko mun kɛra k'a nisɔndiyara ko ale bɛ taa kira nɔfɛ n'i bannen ka t'i fa nɔfɛ e ma ɲi walima i fa ma ɲi ala bani ninnu bɛɛ ka ɲi ala o de la nisɔndiyara serifi ninnu tɛ o mobili ninnu tɛ bazɛn ninnu tɛ ninnu si tɛ ɲɔgɔn ka wari ka ca bɛɛ tɛ nin si tɛ min ka bon fɛn bɛɛ ye inna akramakum indallahi atqakum ala a ko kira muso ma ayina ayina umati'kunna mɔgɔw damu yɔrɔ ni ala ko k'a bɛ mɔgɔ sɔn o ye sɔn dan ye a ko kira i musow bɛɛ ye u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ne ko k'u ka na n'u ko ko diɲɛ ani diɲɛ damu dugujɛ o dugujɛ k'i pari dugujɛ o dugujɛ o ka fɔ k'i ɲɔgɔn tɛ cogo o cogo ka di ye diɲɛ kɔnɔ n'a b'o de fɛ m'o damu d'aw ma k'o masiri d'aw ma wa usarrihukunna sarahan jamilan o tuma n b'aw labila ka bɔ n ka kira kun a b'u furusa n b'aw furusa ala nin fɔlen min kɛ kira musow ye mun ye o ko di tuguni an b'a mina to Fatu to a ye o fɔ a ko fɛn o fɛn ni kura don don dɔ a bɛ kɔrɔ fɛn fɛn ni kura don don dɔ a bɛ kɔrɔ bani fɛn fɛn ni kura don don dɔ a bɛ kɔrɔ wala a bɛ kɔrɔ ala bani i yɛrɛ si bɛ ka jɛ sa o i mana dɔw b'an kɔfɛ bi dɔw b'an ɲɛfɛ bi an ba dɔw kunu ni kuna sini ala kunu ni kuna sini kunu sini o ye wajulu ko dan ye an bɛ bi fɛnɛ la maa si tɛ sini cogo dɔn ni sini tigi tɛ sini cogo kuma fɔlen kɛra musow ye ala y'u bɛɛ da k'u kɛ jɔn kunnandiw ye e ma ye n'i taara wajulukɛyɔrɔ e ka to ka jama la kɔlɔsi bani karamɔgɔ dɔ bɛ na walima aja dɔ bɛ na dɔ b'i kanto jama aja nin ye wa nin ye wa a kɛra di e ni bisa bi wa
karamɔgɔ e de bɛna waju bi i hakili bɛ to wala bari a to sa cɛ nin dabila sa nin tɛ nin fɔ hɛrɛ ye n ko nin tɔgɔ ko tiɲɛ nin ye tiɲɛ wala nin ye tiɲɛ de ye nin y'a cogo ye n'ala y'a di mɔgɔ min ma dɔrɔn a banna dɔw bɛ fila kɛ mɔgɔw la fila u b'a kɛ mɔgɔw la fila bari o ye mun ye n'a don nana kunun banna pewu ala kunnasini tɛmɛna o banna pewu an bɛ bi la bani ala k'an laban ye amin a ko kɛra musow ma o tuma n b'aw labila nka n'a y'a sɔrɔ a bɛ ne ala fɛ mumini musow a ye nin lamɛn télévision mɔgɔw aw minnu bɛ k'a ta a y'a lamɛn a k'a lase télé mɔgɔw ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ala fɛ ala b'i jarabi mɔgɔ mɔgɔ bɛ ala fɛ ala b'i jarabi dɔ bɛ jama in na yan a nana alakira ko la nka hami dɔ de b'a ale la hami dɔ de b'a la hami ba yɛrɛ tɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka bon foyi tɛ yen min ka bon diɲɛ kɔnɔ yan i m'a ye n'i bɛna seli dɔrɔn i bɛ mun fɔ Allahu akbar o de ka bon n'o tɛ diɲɛ foyi ma bon bani an bɛ ka giri wari nɔfɛ walayi ka wari ɲɛsin i ma sisan yɔrɔnin kelen e ye danfɛn ye wari ye danfɛn ye a b'aw ɲɛsin ɲɔgɔn ma sisan bani a ka teli k'i tɛ cɔgɔnɛya la sisan ka muso ɲɛsin i ma sisan a bɛ se o la sisan i b'i to wula in na misirida la k'i to kamana gan na k'i den to tunga fɛ k'a yira ala kira la ala kira b'a lase ala ma sisan ala bɛ kamana gan ta ka bon diɲɛ fɛn si tɛ yen min ka bon a bɛɛ ka dɔgɔ bani foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka bon e bɛ jamana min kɔnɔ min bɛ k'a mara o n ko kunun tɛmɛn'a kan o tɛmɛna bani bi ale de t'a la a b'a t'a la bi ala de bɛ na n'o ye wa sini bɛ jɔn bolo ni ala tɛ a y'a wasa da ala ka kira ka mawuludu lamɛn kun ye jumɛn ye fɛn minnu ye kira sɔrɔ o dɔw b'i yɛrɛ ka so sabali ko janw tɛ ko jan tɛ o an kɔ la o de ye silamɛya folikan ye assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh jama'ate wa ma tawfiq illa billah sahaba ya la ta'ala kan bɛ sabon amin ɲininkali min bɛ o de limadha nahtafilu bi dhikri mawlidihi mun de la anw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ k'a fɔ an bɛ nisɔndiya ni ala kira ka bangeni ka da ka ɲɔgɔn dalajɛ ka ala kira ko fɔ o dabɔ kun ye de an bɛ se ka ala kira ka hinɛ sɔrɔ k'a ka barika sɔrɔ ani k'a ka dugawu sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala de ko an ma a ko khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha a ko ya rasulallah ɲɛ adamadenw ma ka da ka adamadenw nɔgɔlen don hadamadenw man ɲi walasa u ka se ka jɛ u ka se ka ɲɛ walasa u ka se ka don ni ala ka jinɛ kɔnɔ e ka ɲɛ u ma u bɛ wari minnu bɔ u bɛ baara minnu kɛ k'o ɲɛsin e kira ma sɔn a la ni i sɔnn'o la komi an bɛ dalajɛli min kɛ sisan kira mankutuw fɔra madubuw kɛra an ye salamuw di ala kira ma sisan an bɛ nin minnu kɛ n'ala kira sɔnn'a la o jaabi ye jumɛn ye tutahhiruhum a bɛ an saniya kila yɛrɛ ci kun y'o de ye komi an karamɔgɔ bɔra ka min fɔ Ammar k'a fɔ ala kira a cira mɔgɔw ma sanfɛ kitabu ma jigin minnu kan kira kelen tɛ ummi ye o maa o maa manto o manto ni kitabu ma jigin o kan a fu bɛ ma ummi ye a ko tɛ suratu Jumu'a kɔnɔ a ko huwa alladhi ba'atha fil ummiyina رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال أكو آخرين منهم أي من الأميين وكري دكافو وعلى كرتشي مغوما من مدلك على كتشريع ودون كتاب ما تقولك كرتشي كنيه mun kosɔ ka ala ka kumakan kalan u ye kumakan minnu ye bilasiralikanw ye nin y'aw ɲɛko ye nin y'aw tiɲɛko ye kumakan minnu ye fura ye kumakan minnu ye nɔɔrɔ ye kumakan minnu ye kanda ye ani ka tila k'aw jogo ɲɛ ala kira sallallahu alaihi wa sallam
tubabu philosophe dɔw de fɔ ko n'i bɛ fɛ ka ala kira valeur dɔn k'i b'i miiri diɲɛ na ni kira kuma na a kun bɛ kɛ cogo di i ye jalamɔgɔ ye i kunna bi i tɛ taa baara la ala kira cira de i kun bɛ taa yɔrɔ min i b'o si dɔn maa caman ka ɲi bi ala ni ala kira sababu ni kira kuma ci gulɔmi bolisɔn manamanako o de tun bɛ warankata ka tɛmɛ ji maa minnu sen bɔra a la o ye ala kira sera ka minnu salo o tuma ci b'a sallallahu alaihi wa alihi a ci kun ye anw ma fɛn minnu ye an b'o baara de la aw kana tulo don maaw ka kumakan kɔrɔ minnu b'a ɲini k'u ka aw fari faga mawludu in kɛli la k'a fɔ ko yan'aw k'aw cɛsiri mawludu la k'a ka ala kelenbatiya sabati silamɛ jumɛn bɛ yen n'a bɛ dumuni kɛ a dumunikɛtɔ n'a t'a fɔ bisimilahi rahmani rahim an bɛ dumuni min kɛ ala de y'a di n'an tilara dumuni na an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin o tuma na maa o maa ni silamɛ don a bɛ don silamɛya la ni tawhidu de fɔlɔ k'a fɔ la ilaha illallah foyi man kan ka bato ni ala tɛ walanda dɔ de b'olu jɛ an b'o ɲɛfɔ o ye jumɛn ye maa minnu tɛ mawludu ko in kɛ olu bolo ala kira sara a banna nka arabukan b'u janfa n k'a fɔ arabukan b'u lebu k'a jira k'a fɔ kira ma sa ayi e de b'a fɔ kuma bɛɛ ko ashhadu an la ilaha illallah n bɛ seereya k'a fɔ ala wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ o ye kuma bɛɛ de o hali sisan la ilaha illallah i bɛ seereya fana k'a fɔ anna muhammadan rasulullah muhammad ye ala ka ciden ye i t'a fɔ ashhadu anna muhammadan kana rasulallah i t'a fɔ muhammadu kun kɛra ala ka ciden ye ayi ciden don sisan ala ka ciden don sisan a balolen don o de b'a to i ni bɛ seli walima an karamɔgɔkɛ ye an bila an ka kira foli min kɛ sisan an ye salamu di walhamdulillah anw ni général ni alhaji an ba ani sheriff mustafa k'an jɔ ala kira ɲɛkɔrɔ ka ni salamu kelen k'a fɔ ani farankan kosɛbɛ an ɲɛsinnen don a ma ani farankan ala k'an bɛ sawa an bɛ tila k'o fɔ kuma laban na kuma laɲini ye min ye o de ye an b'a fɔ ko kira ma sa ka d'a kan saya ye jumɛn ye ni saya ye mɛlɛkɛl mawtu yeli ye ala kira y'o ye o ni saya ye mɛlɛkɛl mawtu yeli kɔfɛ mun bɛ yen alijinɛ walima jahanama ala kira o yala fɛn min bɛ alijinɛ ni jahanama yeli sanfɛ n'o ye arshu ni sidratul muntaha ka hijabu bɔ ani ala ka sebaya cɛ ala kira sera o ma i m'a faamu k'a sɔrɔ nabiɲuman dɔw bɛ yen n t'a dɔn fulaw don walima jaralakaw de don u b'a fɔ a ma ko nabila idris ale ye a fɔ mɛlɛkɛl mawtu ye k'a bɛ fɛ ka saya nɛnɛ o ye diɲɛ ɲini ala fɛ a ye saya nɛnɛ ko alijinɛ n bɛ fɛ k'o fana nɛnɛ mɛlɛkɛl mawtu ko ala a bɛ cogo di a ko ala don a ka la idrisa donna alijinɛ kɔnɔ ɛri sera ko a ka jigin a ko k'a ye idrisa ma sɔn ka jigin mɛ ala kira alijinɛ yaala min bɛ alijinɛ sanfɛ k'o bɛɛ yaala o bɛɛ la ka tila a la. sallallahu muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad. yala maa min b'a a hakili ma o b'a fɔ k'o sara wa maa min b'a a hakili ma o b'a fɔ k'o sara o ma sara o de la ni ko tahiya la kuma o kuma assalamu alayka ayyuhan nabi i b'a fɔ de n ka foli b'i ye e nabi ɲuman a tulo b'i la a ɲɛ b'i la wa a b'i ka foli jaabi jaabiw de tɛ kɛ kelen ye ka d'a kan e min bɛ foli kɛ
e bi cogo di fɔlɔ ka da kan walasa e ka sɔmi ala kira ka jaabili la fo ka sɔrɔ e bɛ réseau kɔnɔ e ma kira logiciel bili la ayiwa e ma activé a bɛ kira bɛ ne yɛlɛ cogo di sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o kuma hali n'i y'a lajɛ bi lansara la caman bɛ yen o ye tahiya kalan o tahiya kalantɔ u ko assalamu alayka ayyuhan nabi u bɛ salam di kuma min o y'a sɔrɔ hakili tɛ kira la i hakili t'a la i ni t'a kan kira mana foli jaabi o b'a sɔrɔ e hakili t'a kan e ni t'a kan e bɛ se ka sɔmi cogo di kuma n'aw bɛ ala kira fo kuma o kuma komi karamɔgɔkɛ y'a fɔ a ye cogoya min na n'aw bɛ ala kira fo kuma o kuma a y'a ala kira fo ni concentration ye a y'a ala kira fo k'a sɔrɔ aw ŋaniya o bɛ ala kira fɛ aw hakili o dalen don ala kira kan aw miiri o bɛ ala kira fan fɛ sallallahu alaihi wa alihi a kana ala kira ni foyi dan ala kira bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye o kuma maa minnu ni u bɛ a fɔ an ye k'an ka tawhidu sabati tawhidu yɛrɛ de ye ala kelenbatiya ye ala sɔnna maa min ye i ka sɔn ye ala kun sɔnna jɔn o jɔn ye i ka sɔn ye o de i n'a fɔ a ka waliyu ninnu o de ye tawhidu ye ala ko n'i sɔnna waliyu ye i sɔnna ale ala de ye a bɛ komi sisan misiri mɔgɔ ye misiri jɔ ka da de bɔ ko mɔgɔw ka don da fɛ n'i ma don da fɛ est ce que i ye misiri bonya wa i ye misiri bonya ala subhanahu wa ta'ala de ko ne ala de ala ye nka ne ala ti sɔrɔ ten fo i ka tɛmɛ maa dɔw de fɛ ne ala yɛrɛ sɔnna maa min kira a n'a bɔnna n'a bɔra olu la ani maa ɲuman ninnu don cogo tɛ ala subhanahu wa ta'ala fɛ e bɛ don cogo di e bɛ ala sɔrɔ cogo di ala ka an bɛɛ sababa ma limaniya dafalen ala k'a di an ma ala kira kanu ala k'a sabati an bɛ fayida min di maaw ma ka an sebɔ kuma la ka da ka wagati ka jan fayida laban min ye n'i ye ala kira fo sallallahu alaihi wa alihi kuranɛ de y'o fɔ an ye suratu nisa'i la a ko walaw annahum iz zalamu anfusahum جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما ولو أنهم أقولوا يركون تنيو جاءوك إما يآلك ردفو إتافا على يافاما ديركتو ala bɛ fɛ e ka seli ala y'a fɔ kira de ko seli bɛ kɛ tan n'i bɛ fɛ ka taa ala fana fɛ i bɛ tɛmɛ ala kira de fɛ a ko n'u yɛrɛ tɔɲɔ n'u nalen kira sɛgɛrɛ e ka ala deliw ye ko ala ka yafa u ma u bɛ ala sɔrɔ u ɲɛ a bɛ hinɛw la bi yafa o tuma ala kira sallallahu alaihi wa alihi a somayɛlɛmalen laarabi dɔ n'o ye burusi kɔnɔ laarabu dɔ ye o de nana ala kira kaburu la a ko ya rasulallah a ye foliw fɔ ala kira ma assalatu wassalamu alayka ya rasulallah ya habiballah i bɛ min dɔn ala kira mankutu la a y'olu fɔ a y'a majamu k'a majamu a sɔrɔla k'a fɔ a ye ko e de y'a fɔ an ye ko ala ko n'an y'an yɛrɛ tɔɲɔ n'an nan'i sɛgɛrɛ e ka ala deli an ye ala bɛ yafa an ma a ko ya rasulallah ne ye n yɛrɛ tɔɲɔ n nan'i sɛgɛrɛ i ka ala deli a ka yafa an ma o tuma na a ye salamu bila ala kira kan a y'a mɛn a tun b'a fara a kan ya rasulallah an y'an yɛrɛ tɔɲɔ an nan'i sɛgɛrɛ n'a jurumu caman ye ala deli an ye a ka yafa an ma ya rasulallah an nan'i sɛgɛrɛ ni bana jugu caman ye an na e de ye furakɛlilaw ka furakɛlila ye ala deli a k'an kɛnɛya an nan'i sɛgɛrɛ ni fantanya ye ala deli a k'an sɔn an y'i sɛgɛrɛ an ka mɔgɔ dɔ tununnen walima ni an ka jamana i ka basigi ni kɛnɛya bila ye ninnu de ye farankaw ye donc a bɛɛ kuranɛ kolo de ye ko kura t'a la ala ka an bɛɛ sababa an bɛ fayida min di o de ye ni maa o maa ni tɔɔrɔ b'i la degun b'i la su o su walima tile o tile fo ka taa se su 41 walima tile 41 i b'i ten turu duguma
كاف لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين شيء ولولا الولولا الحمد لله رب العالمين بدو ni wajulu nunu bela jelen banen kofe ikado seuka munu nuna na kenen kono uye alakira bam mangutu kan nabi fo mama munu jarabi mbe alakira la ninga alakira nigi mine uye dongiri munu da ninga na se maulaya sauma angeje anga nyamada o dongiri duma nunu fe قد زرع الجبال بدالي دينك يا مولاي فارفع بنا جميعنا أمة الإسلام عن أجلنا رجالك يا مولاي فانصر بنا إيالك الفقراء يا سيد الرسول جاءوا قالوا بما كلموا بأنهم ظلموا بهذه الدول بقى الأرامل واليتيم بما أرسلوا من كلا نبكي في الولاة من ملالي وأبكي مع العلماء وجرات الحكماء وأميل الجهال من جملة الزلال والسحر الأولياء والسوزين الفساق وأزاتهم في هذه الدول وسوق لا أغنياء عن نبكي معهم وصارت الشهرة والكل وليالي ناس مالكهم وقنا منهم وزال علمهم في الاسم مشتاقين إن أصلك يا مولاي فانصر بنا جميعا حافظهم للفقر مشتملين وطالما نشتاقي إليك يا سيدي وطلع شكواهم يا سيد الرسل ليلتك لسؤال المشتاق أبدا وأنت أكرم من خاف ومنتهل وأنت أجود من سير ومن مطر بدينك ممرود ومستقل وأنت لسان الحق في الأزل وأنت كمال الكل في الأزل وأنت روح الجميع الكوني سيدهم وأنت فوز الورى جسمي ويا أمالي وأنت كنز المنى وأنت نور الهدى وأنت شمس الدعاء وأنت علي وأنت بدر الدجى وأنت زين الفتى وأنت إمام الكل
سالي والنهر قد حبه والقلب كان به والهروب نسوانه منتهى الأمل ونحن أمته ونحن فتيان من أحبه والكون في الأزل ونحن أنجم من بعده وعلى سبيله أنت تبنى فاقر رسولي علوم حاكم بلا ريب ولا فناد من الجاذوب ومن سالك القمر الغوص منا ومن الكتب ونجاب أبرارنا كلهم بحالات البدل نور الجار ونحن القوم لا غيرنا من الفضول وأما الغير كسبولي فأنا على الأولى بسيد البشر وآله حاكم وأما الغير منسفلي يا سادة من زارنا وسادة من أبانا يا ويلا من فاتنا أكلتا فم الوالي اغفر لي من زارنا اغفر لي من أبانا اغفر إلهي جميع المسلمين والي يا أمة المصطفى بالقدوم على الأرامل واليتيم لا كسالي قد مات كفيلهم وكان رحيمهم بكوا أصحابه صديق ثم العلي ودجاء السماء والأرض كلهم من موت سيد خلق الله في الأزل يا للمصيبة خلجلت لأمته يا ويها يا سربا من حزني ومن كسالي لا أرض يشبه أرضا دما عظمه طوبى لمن زرعه طوبى لمستقبلي يا تربة تندم جسم المصطفى وسوى أداؤه قطعت باقي السرى السجمالي يا أبي صالح على المغتال سيدنا محمد خير مبعوث an kɔni an ye bi journée kɛ an ko k'an bɛ kuranɛ de kalan ka an ɲɛsin an kuntigi sallallahu alaihi wasallam ma karamɔgɔ minnu fana na kalan kɛ an y'u dɛmɛ u ye duwawu minnu kɛ an b'a ɲini ala fɛ a k'a kɛ ala ya kama a k'a kɛ rasul sallallahu alaihi wasallam kan kosɔn a k'o duwawu ninnu jaabi an ye yan muso fana n b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn a y'o tubabu n b'a ɲini ala fɛ ala k'a ta fanga kunna ala ka a dabɔra mun kama ala k'a koyi bijayi mustafa sallallahu alaihi wasallam. alhamdulillah n badenw ni ne sɔrɔla ka lase aw ma kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a sigira kɛnzanbugu silamɛmusow fɛ ka alakiraba ka bangeni nisɔndiya fɛtili kɛ nin bɛɛ bannen kɔfɛ u nana alikuranɛ kalanw kɛ ka dalayilu kalanw kɛ ka istigfaruw kɛ ni ka daliba masa ala yafa deli an b'a deli ala fɛ nin kɛnɛ in hɔrɔma ala kɛ an don a la k'an ka jamana basigi ni mawludu yɛrɛ hɔrɔma ye ni mawludukɛlaw hɔrɔma ye a k'an bɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum. Alhamdulillah, la ilaha subhanallah.
wanga alatano laila subhanallah wanga kirabatano laila subhanallah wanga alabatu laila subhanallah wanga kirabalame laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah